Nin ye kuranɛ suran 86nan ye, 36nan don jigin la, aya 17, kɛlɛma 61, harafu 249, a bɛ f'a ma ko cunba ka suran, a jiginra Makan de. Bisimilahi rahmani rahimi n kala ni sankolo ye ani cunbaga dolo min ni a bɛ na a bɛ cun. Dolo ninnu y'a dɔ ye ani fɛn o fɛn ala kira ka dugawu de kun ye ko ala n bɛ tanga ɲini i ye ka bɔ cunba bɛɛ lajɛlen ma fo cunba bɛ cun ni hɛrɛ ye. Naamu mun de ye ladɔnniya min ye cunba ye dolo don min mɛnɛnen don naamu dolo min mɛnɛnen don in kullu nafsin ni bɛɛ lajɛlen tangalibaa b'a bɛɛ lajɛlen kan hadamaden ka filɛli kɛ a dara kabini mun na sa u y'a da kabini ji de la n'o ye ɲɔniɲɔniba ye ji in bɛ bɔ kokolonw cɛ ani ligiw boso ka ligiw kɔni innahu Allahu ta'ala sebaa don adamaden seginni kan kura ye don na don min n'u bɛ gundow banga k'u poyi gundow bɛ pɔn don min o donba ye dɛ fɛn min bɛ kɛ a bɛ bila kɛnɛ kan se tɛ kunun nakariliba ye wala dɛmɛbaa k'a bali n kala ni sankaba ye n'o ye sagili dunge a ko zaati raji ni aya in an y'a facɛri dɔn sisan de bari ka sababu kɛ mun ye fɔlɔmɔgɔw tun b'a fɔ ko min bɛ sanji segin ni kabasenw ye sanji sama ka yɛlɛn ko sankolo de b'a segin mais dɔnniw labanna ala yɛrɛ y'a ɲini an fɛ an ka dɔnni minnu ɲɛɲini dɛ nasaraw de y'o dɔnniw ɲɛɲini ɔ u ka dɔnni ɲɛɲini sera ka taa fɛɛrɛ kɛ ko ja sankolo in kuma o kuma bɛ fɔ dugukolo kan a bɛɛ bɛ yen nɔ fɛn fɛn bɛ kɛ dugukolo kan a bɛɛ bɛ sankaba ka mémoire la yen donc sisan nɔ olu ye fɛɛrɛ kɛ u bɛ se ka fɛn dɔ bila yen cogo min ni a bɛ taa taa cogo kɔrɔ la fiɲɛ bɛ taa n'a ye ala ka fiɲɛ de bɛ taa n'a ye bon ni fiɲɛ taara n'a ye ka taa a mara o mémoire in kɔnɔ u ye fɛɛrɛ wɛrɛ kɛ ka fɛn wɛrɛw sigi dugu ma fiɲɛ b'ale fana lasegin ka o fɛn ninnu ma fɛn bɛ bɔ e fɛ yen nɔ ka taa satellite la a bɛ sɔrɔ ka bɔ satellite la ka segin ka na aw ma o bɛ fɔ satellite ma ko al-aqmaru sunaiya al-aqmaru sunaiya o caman de bɛ sanfɛla in na naam o na qamaru sunaiya ninnu o de bɛ kɛ sababu ye n'an ye ɲɔgɔn wele téléphone na u ye fɛɛrɛ kɛ ka téléphone ninnu de dilan ani ka télévision ninnu ani arajo ninnu ani kuma fɛn fɛn bɛ kuma lasegin dɔrɔn ani image lasegin n'i y'a kɛ yan dɔrɔn a bɛ taa yen nɔ a bɛ tila ka segin ka na o de ye zaati raji ye ala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ san 1000 ni kɔ mais maaw tun t'a kɔrɔ dɔn dɔnni kelen ka dayɛlɛ nin cogoya la a kɔrɔ sɔrɔla ka dɔn k'a fɔ zaati raji ani n kala ni dugumakolo ye min ye pɛrɛnni dunge ka bɔ falenfɛn ma i k'a dɔn kuranɛ in walahi kuma don a faranfasiyalen don a bɛ tiɲɛ ni nkalon dɔ bɔ ɲɔgɔn na kuranɛ in ma kɛ ni tulonkɛ dɛ kuranɛ ala ka kumakan don maa kana tulonkɛ n'a ye dɛ i jija a fɔra cogo min i k'a fɔ ten dɛ kan'a yɛlɛma kan'i ta fara a kan kana fɛn bɔ a la tulonkɛfɛn tɛ nin ye kankarimada de ye ka ɲɛsin danfɛnw ma k'a jira ala ka kumakan i ma ka kumakan de don i bɛ k'o de facari jija cogo bɛɛ lajɛlen na kan'a kɔrɔ kɛ fɛn ye min tɛ a kɔrɔ ye Innahum kafiri ninnu olu bɛ dabali dabali la ne fana bɛ dabali dabali la i ka kafiriw makɔnɔ ne b'u makɔnɔ dɔɔnin dɔɔnin.